Ne tɔgɔ Chérif Zakaria Aïdara, secrétaire général adjoint du SYNACOR, syndicat national des gros porteurs. Chauffeur gros porteur ka accident a bɛ relier ko caman na, mais n bɛ a kunbabaw fɔ. En un mot, le chauffeur routier malien n'est pas à l'aise. Ni n ko ils sont pas à l'aise, sara b'o la, parce que quand on est mal payé, n bɛna n démerder na pour que n ka denbaya ka balo. O ye survie ye, o y'a dama dusukasi dɔ ye. O bɛɛ bɛ jouer mobili bolili kan. Mobili dɔw fana état yɛrɛ fana man ɲi. E b'i démerder ni mobili tiɲɛni ye o cogo la, k'a fɔ i jɔ n ka minɛn na se a seyɔrɔ la, o n'a kɔlɔlɔw bɛɛ bɛ jouer kan de. O donc a bɛ yɛrɛminɛ min b'i la, nin degun bɛ caman bɔ a la. Nin bɛɛ bɛ jouer accident kan. Ne ye chauffeur de ye. Chauffeur bɛ permis ta, côté la i b'a bɛɛ fɔ ɲɛna k'a ban. I bɛna mobili ta, donc i bɛ ka chauffeur daminɛ don min, chauffeur mobilitigi yɛrɛ ka pression bɛ wuli i kan, e yɛrɛ bɛ ɲinɛ i ka côté la ka dɔnniya kɔ, parce que i tɛ mobili boli n'olu ka sariya ye tuguni. I bɛ mobili boli ni e yɛrɛ ka mobilitigi ka condition ye sisan, k'a sɔrɔ o ma ɲi e yɛrɛ ma, a ma ɲi mobili ma, a ma ɲi sira ma. Chauffeur ka sufɛ boli, 89 % ye prime ko de ye o, parce que chauffeur tɛ sara ɲɛnama sɔrɔ. Ça, je dis haut et fort, o tulo bɛ n kan na, nkalon t'o fana na. Ça, c'est à vérifier. O bɛ compter prime de voyage de kan, qui est un taux élevé. Je vous donne un exemple: société dɔw bɛ yen, u bɛ 100 000 francs di frais prime de voyage la, dɔw bɛ 125 000 francs di. U bɛ 25 000 francs bɔ a la ka 100 000 d'i ma prime de voyage. Bon, peut-être que i b'a i ka Ala deli kɔni, i ka se ka voyage fila, voyage saba ɲɔgɔn kɛ o kɔnɔ kalo kɔnɔ, a bɛ se ka wo datugu. N'o tɛ, sara kɔni tɛ yen o, le salaire est dérisoire. A tɛ n'a fɔ an sofɛriw b'an tɔɔrɔ kɛ ka mobili boli, mal condition de b'an kan, ani an ka denbaya b'an kɔ, denw bɛ école la, privé, hali sara tɛ sɔrɔ. E yɛrɛ bɛ ka wele i ka so, kalo sanni de don, sotigi bɛ k'i ka muso tɔɔrɔ i kɔfɛ. O bɛɛ hakilina min y'i kun na, sofɛrikɛ, est ce que i bɛ mobili ye wa? I tɛ se ka mobili ye. N'a fɔra e ka mobiliba boli 10 000, a ka nɔgɔn ka camion boli yan ka bɔ yan ka taa Dakar, et le salaire de base est à 50 000 francs. Prime de voyage, o b'o min fɔ fana, tɔgɔ don. Sur trois voyages, sur quatre voyages, i bɛ se ka prime de voyage sɔrɔ peut-être siɲɛ kelen. N'i nana dɔrɔn, u b'a fɔ: ah, nin juru b'i la, nin juru b'i la. Peut-être i ye prime de voyage kelen sɔrɔ. Bon, chauffeur exposé bɛ nin degun bɛɛ de la a farisogo la. Anw tɛ machine ye koyi, nous sommes des êtres humains. Kabala sira, n bɛ se ka dɔ f'i ye o la. O ye bɛnniw de ye. Bon, bɛnniw mun b'u bila sufɛ boli la? Généralement, contrôle dama tɛmɛnen b'u don a la. Donc ni marché b'i bolo, i bɛ Ala deli ka cɛncɛn doni joona ka na n'a ye sentier la, n'est-ce pas, pour que dugu mana jɛ ka ban, polisiw ka polisiw bɛ i jɔ de long en large. Quand tu ni chauffeur kɔni exposé wo n'a ɲɔgɔnna la, gɛlɛya b'a kɔnɔ. O bɛɛ bɛ jouer, o bɛɛ bɛ jouer non seulement boli fana kan, na n ka nin don nin waati la yanni polisiw ka bɔ, o bɛɛ b'a la. Entre Kayeba, Bamakɔ Kayeba, mɔgɔ mɔgɔ b'a sira dɔn, n'aw bɛ taa en voisin, n'a b'a sira dɔn, poussière min b'a sira kan, anw gros porteurs ka bɛn a y'an tɔɔrɔ. Poussière dɔw yɛrɛ bɛ yen, i bɛ tɛmɛ voisin na, i tɛ poussière sɔrɔ yen, mais e segintɔra voisin, i bɛna poussière sɔrɔ yen. Plaque t'a la, plaque min b'a yira ko poussière bɛ yen, parce que normalement poussière ni kilomètre kɛɲɛ ninnu ka ɲi ka kɛ 150 mètres a ka i ka sira ma, i ka ɲi k'a ye 150 mètres pour que i ka se ka i freiner, ka se ka mobili maîtriser ka dama cogo min. N'o y'a sɔrɔ e taara bala la, a dɔw bɛ yen, mobili bɛ yɛlɛ a kan, a bɛna kasɔrɔ bɛ tigɛ ka fili, a bɛ accident lase sofɛrikɛ ma, o y'a sɔrɔ i ka laɲini tɛ. Synacor, pratiquement, Synacor, on a fait des écrits au niveau de l'État malien, en particulier le ministère des Transports, pour que au moins, ni aire de repos sera ka di yɔrɔ dɔw la, ou bien parking d'arrêt de stationnement des gros porteurs, o fɛn fɛn ɲinina Bamakɔ n'a lamini na, u y'a bɛɛ feere. Essence de bɛ mobili ninnu caman kɔnɔ, citerne ninnu caman kɔnɔ, o jɔ bɛ se ka da k'olu kan. Mɔgɔ suguya bɛɛ bɛ ka tɛmɛ. Mobilitigiw mago t'o la, i ta t'o jate. O bɛɛ kungo taara ka di sofɛrikɛ ma. Chaque samedi, anw bɛ réunion de kɛ pour sensibiliser les chauffeurs sur la bonne conduite dans les corridors, pour que gɛlɛya, en tout cas, ala mɛ accident bɛ kɛ, mais accident bɛɛ tɛ se ka k'anw ye. Mais au fur et à mesure n'a bɛ mɔgɔw sensibiliser, faamuyali bɛ na, bɛɛ b'i janto yɔrɔ, janto yɛrɛ la kɔrɔ ko de ka ɲi.